Bangasi ale ni banyagara sira ko jatige wale koni no be ka ye sira konna bafla be ayra ka fo ko olu ka bagi mu kumbeji sanfɛ ko o koni glana nyafuke anga finitugu ye bambagati wale do koni kumbe coronavirus ale koni banabagato koni be ka caya anga jamana kono o kumna docteur koni be ka wele bila wala sa fereka soro okula ambalimaw abisiblay anga don kibaru keneka amna ni kunafoni nu koni wala ye olasa anga kunafoni folo o de ka fo banyagara ale ni bangasi sira ko majugu koni be ka miye dugujugoro mugu ye koko bla o sira in koni ka aiwa dogokun labana kerengena kari temene bololo sira koni ka maubora ka ida ka fo ko bela jelenki kolosi banyagara ale koni sira la ko sabula ko majugu koni be ka dugujugoro mugu koni blay wala sa ka ciani do anga jamana de koni ku aiwa ko bambagatu ka jatige wale koni sinfe sabula u kalkan o de ka fo ko ka ciani do anga jamana don honiku bela jelen ba kalama ko banyagara ale ni banga sira konna ko tuma chama ni wale ya nunu meke wa ko ni don ko fole no e kari temene ko dugu do be no dugu yera to ye songumbia fanfe ko ani yoro ni songumbia ko ni nyonche ka bi kilometre kelen honbo ko bambagatu e dugu jugoro mugu do kon dai wa ko jano fana che ko sira fara mbe ni yoro ko fole na ko wata peru ko ni pona ku uye dugu jugoro mugu do tay ni e ko ni tira ka yen point ko ni bela jelen ko ni tia ere ko na mado ko ni wulendo bololo sanfela la kerengena na Facebook page ko ni ka yira ka fo ko maamunu mina ni sira ko ni tamaya ko bela jelen ki kolosi ko ka sabu ke ko dugu jugoro mugu ko ni beno ko ani be boluma fe na ko ikiga boluma fe ko ni vitasi jatemine wala sai kana yele dugu jugoro mugu ko ni ka wa kerengena na wa yira ka fo ko ni sira ko ni na dugu do beno ni dugu to ko madoli ko ni sira e kiki janto yere la ko sobere ko sabula ko uye barajugu nun kon damna ni yero ko folen konna aiwa ami wakati mina ko bi gouvernement kon ma communiquer ke kayira ka fo ni kuma en kon ye chen nga miye bololo sira chama kon ye anyame ni sebe nun na kayira ka fo ko bela jele ki korosi mamunu beta ni sira ko folonka banyagara ale ni bangasi kon chelala ko ka sabu ke ko bambakatu kelendo ko ka jatige wale do kon labe kama o kon konai aiwa o temene ga boye kuna foni wara mambulo ka dakulo kan o de ka fo baflabe ni yen bagi mi kumeji sanfɛ na ale kun ciane kundo nga ayira ka fɔ ko o koni glana aiwa kibara mun sira mo konya la wule ayira ka fɔ ko septembre kalo kile tan kono na la no be na sibiri donya ma anga jamana kono ko baflabe bagi mu kun ciane do ko ale koni glana aiwa ayira ka fɔ ko ani bagi koni moteur flade koni kun ciane do waka ciana ka be doko kunta ani duru koni bonyo ko koni bo aiwa o kono na la ko baflabe ale la lamini kere na kai mara bela jele ko bela jele ita sorala sabula mamunu be no ne ulu kon be bagi tege kata ukachila keregena na jakokelaw ko akera degunwe ko alnyasi uluma ko sabula ulu kon kunga eminon kon kun temetu ko kunga gele ko uye musaka chama bo akula o musaka nu konona la u kon ifara isera ka do fara uka jakokufen kon pirika o re fana kera degun chama e kalnyasi baflabe ale la lamini koni bela jelen koni ma aiwa mi ni bagi ko ni bagi ne ale rebe bafi ale ni bako yin koni nyokonche ni ale be esira konna surunya ma chama koni bolo baflabe mara konna aiwa yirala ka fo ko ambe domina bi ale koni glana wa yendu na mo koni ni sonjera ko sabre wa ko musaga mun koni dona a glana ko obeta million koni shaking koni bonyo kongo konna aiwa nyafuge mara konna yirala ka fo ko anga finitugu daga yorola ko bamakati wale do koni taraka nyasu uluma ga ulu koni sera ko bamakati wale koni kumbe aiwa kibara mun sere mo konya la wula yirana ka fo ko juma temene septembre kalo kile konontona ko nega kanya ta ani saba konna la kile ganfe ko ene bambakati do wu kunya fi anga finitugu daga yorola nyafuge fanfe aiwa ko ulu kon sele ni yoro ko fole na ulu kon ye mugu kon ci anga finitugu la nga anga finitugu la ku chesri ka mugu kon ke ku kumbe tuguni aiwa ulu kon ka eni bara nunu okumna airala ka foko eni majugu nunu kon bulla utununa ma kon ta do utara yoro mi nga albi finitugu kon ujila jaka uli ka yoro nyu bela jela na je ko uma ani ma ko fole nunu kon noy awa airala ka fo anga finitugu fanfe ko mama jogi man ma bonani na wa mi yere ubulu la bina fana ko foi machia ola nga ukoni ayira ka fo ko alibi ukoni wulendo ko jo wala sa ubiseka bulu kare ni majugu nun kon kan tuga amina aiwa kibara kunchela kibara wala mambulo ka dokuluka ode ka fo ko coronavirus bana baka to kon be ka chaya anga jamana kono ni wakati na o kumna miye kene atigila mko ko ulukoni wulendo ko ka wele bla gouvernement ani jamana kono do ko bela jelenki ikoloshi aiwa kibara munu sera mo kunya la ulere na ka fo ko kamni utikalo kile bisaba fo ame domina ko bi dore bega fara coronavirus bana baka to koni ka anga jamana kono nala ko sabla ko ni aya takalaje
ko mi ye uti kalo kile 30 ye a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni sɛgɛsɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko olu kɔni bɛ taa maa 770 ani kɔ kɔni bɔ o maa 770 la a yirala k'a fɔ ko maa 28 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni garijɛgɛra ni banakisɛ in na wa min yɛrɛ ye uti kalo kile 31 a yirala k'a fɔ ko maa 600 ani kɔ ko olu de kɔni sɛgɛsɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko wa maa 47 ko a yera olu kɔni na wa min ye septembre kalo tile fɔlɔ ye a yirala k'a fɔ ko maa 900 ani kɔ ko olu sɛgɛsɛgɛra coronavirus banakisɛ la ko a yera maa 50 kɔni na ayiwa ko o kɔfɛ min ye nana kɛ septembre kalo kɔni tile 6 ye ko a yirala k'a fɔ ko maa 1000 ani kɔ ko olu kɔni sɛgɛsɛgɛla wa sɛgɛsɛgɛlu hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko a yera maa 100 ni kɔ de kɔni na wa min yɛrɛ ye Dr Burama Kuriba ye ni ale ye bɛ baara kɛ comité scientifique la ayiwa a y'a yira k'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la ko coronavirus banakisɛ kɔni cayalen ni wagati in na ko o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la o de ye k'a fɔ an ka wagatiw yɛlɛmana i n'a fɔ an bɔra funteni na ka don samiya la ko o fana nɔ b'a la ani an bɛɛ lajɛlen y'a kɔlɔsi bɛɛ de man kɛnɛ an bɛ wagati min na ko bi wa ko ni maa min bɛ yen nɔ n'i sɔmina yɛrɛ la dɔrɔn i ka taa kɛnɛyaso la walasa i fari bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ ni sumaya gansan don walima ni corona banakisɛ de don o ka se ka dɔn wa n'o dɔnna a ka ca Ala fɛ ni dɛmɛ min kan ka kɛ ko o bɛ kɛ ayiwa a ka kuma kɔnɔna na tuguni a y'a yira k'a fɔ tuguni ko ladilikan minnu fɔra kabini coronavirus banakisɛ kɔni daminɛ tuma an ka jamana kɔnɔ ko maaw ye o ladilikan caman labila ko o fana bɛ kɛ sababu ye ka banakisɛ in kɔni cari tuguni ko sabula ladilikan ninnu kun ye de ko bɛɛ lajɛlen ka kisi ka bɔ bana in tɔɔrɔ ma wa ko o ladilikan ninnu yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ ko i bɛɛ k'i tɛgɛ k'o ji jɛlen na safinɛ la wa n'o tɛmɛnen ka bɔ yen jamanayɔrɔ la an k'an kɔlɔsi an yɛrɛ la an ka kasinenw don an nun na wa min yɛrɛ ye ɲɔgɔn sumusumu ye ko k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni dabila sabula banakisɛ in a ma taa ka bɔ an fɛ yen ko a bɛ yan nɔ ko n'o ladilikan ninnu kɔni matarafara ko a ka ca Ala fɛ i bɛ kisi bana in ma ani fana min yɛrɛ ye vaccination ko ye ko a yirala k'a fɔ maa caman kɔni ma vaccination kɛ wa maa minnu ma vaccination kɛ k'u ka fɛɛrɛ kɛ k'u ka taa vaccination kɛ ko a bɛ kɛ sababu ye u bɛ kisi bana in kɔni kɔlɔlɔ kɔni ma ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da o tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka